An lamɛnnibaga cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba anw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ n'aw na sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ yen aw ka émission man di plateau des stars n'o de fɔ aw ye autant que aw bɛ nin émission ici aw tɛ stressé wa aw ni stress tɛ ɲɔgɔn ye bi ani an ka tata Mandi de bɛ ɲɔgɔn fɛ tata Choco bi ta in tɛ nɔgɔya sa ale pɛrɛnnen ba de don san kalo 12 bi ta in bɛ kɛ ambiance ko dan ye donc tɛna kuma janya n bɛna kuma d'a ma san a b'a yɛrɛ fɔ aw ye tanti ko bɛ cogo di ça va alhamdulillah tanti ka ni fɛnɛ cɛ n ka farin dɛ a bɛ kɛ tan de fɛnɛ i mana tanti sanga ni wagati i b'a fɔ 18 ans awɔ n tɛ bɔ o kɔnɔ mais tanti ni ma secret fɔ an ye secret fɔ an ye koyi o secret ninnu bɛ tila k'o f'i ɲɛna secret janba tɛ o d'accord sans tanti donc an tɛ kuma janya an b'a fɔ i k'i yɛrɛ fɔ an ye alhamdulillah yani k'an yɛrɛ fɔ toujours an ka laada kɔrɔlen ye foli de ye exactement ka foli lase an lamɛnbagaw an'an filɛbagaw an bɔkolow dugutigilakaw toro tawatu ɲarew k'olu bɛɛ lajɛlen fo k'an ka diɲɛ labɔ sabu fɔ n'o y'an fa n'an baw ye ka jatigi ɲumanw fo jatigi cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ Naɲini Jabate tɔgɔ kelen pe Naɲini Jabate ka wolo Bozola ka mɔ Bamakɔ kura n ye dɔnkilidala ye n ye musicienne ye n ye compositeur ye n ye dɔnkɛla ye ayi tanti bɛɛ kɔni bɛ dɔn in dɔn sa show ninnu yɛrɛ ka d'an ye cogo min na tanti bɛ yɔrɔ yɔrɔ stress tɛ n'a ye ale kɔni ale bɛ kow de kɔnɔ don o don stress zéro tanti kuma b'i bolo i bɛ se ka continuer n ye n yɛrɛ fɔ n ye n ka baara fɔ n bɛ fɛn minnu na n y'o fɔ ayiwa muso man kan tɛ k'i bolo da i sen kan bon mɔgɔ man ɲi yɛrɛ da mais n yɛrɛ b'a dɔn je suis une femme battante n ye muso cɛsirilen de ye ala ni n fa ni baw barika ani jatigiw barika d'accord tanti kuma ɲɛna wa faamuyali sɔrɔla kuma la fɛnɛ sisan an bɛ fɛ k'a dɔn tanti yɛrɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ dɔnkilida in milieu kɔnɔ cogo di bon ma fille o diyara n ye dɔnkilida in don dɔ ala k'a di ma don n'o tɛ n yɛlɛmako 7 si tɛ jeliya kɛ n fa ma mɔgɔ deli n ba ma mɔgɔ deli n yɛlɛmako 7 jeliya tɛ k'an bara yɛrɛ mais i bɛ taga sɔrɔ ne grand arrière parent dɔ tun bɛ yen o kun lamɛnnen don bon n bɛ se k'a fɔ n yɛrɛ mɔkɛ n fa o kun lamɛnnen don kosɛbɛ mais a kun tɛ mɔgɔ deli da a kun tɛ jeliya kɛ ayi a tɛ jeliya kɛ bon fɛn bɛɛ ye dakanw ye mais ne ye jeli ye dɛ n ye jabagate de n tɛ n ban n fa siya la bon an ka famille presque bɛɛ kɛra kalankɛlaw de ye madarasa morikalan kuranɛkalan école kalan o de b'anw ka kabila la mais ne bɛ se k'a fɔ mɔgɔ ma ne dege dɔnkili la ayi ne kɔni ni n ta in de wulila dɔrɔn ni denmisɛnninama mana arajo la mais ni ye dɔnkili min m'o la n bɛ tilen k'o da hali ni ye n ci n bɛ taga o ci la n bɛ dɔnkili da n sen fɛ fo mɔgɔw nana remarquer dennin kan ka di a kan ka di a kan ka di a kan ka di depuis n bɛ dɔnkili da n terimusoninw na n'u bɛ sɔgɔsɔgɔ bonbon papier di yan k'o y'u ka fasada wariw ye alhamdulillah fo ka na n bila inter an ka quartier théâtre minnu bɛ kɛ quartier kɔnɔ n ka na don o la en même temps n bɛ dɔn kɛ n bɛ dɔnkili da n bɛ solo de chant n b'o fɛnɛ kɛ ne yɛrɛ de tun bɛ pa di mɔgɔw ma parce que n ka kekun quoi
ni ye donse min ye n yɛrɛ bɛ se k'o yɛlɛma cogo min na n b'o yɛlɛma ten donc n bɛ foli bila bozola jeunesse minnu ye n encadré ka to la n ye pionnier fɛnɛ kɛ ka n kɛ pionnier fo ka tila ka na kɛ pionnier cadre ye ne yɛrɛ tun bɛ minnu encadré olu dɔw yɛrɛ ka kɔrɔ ni ne wali olu dɔw dɔgɔnin 6nan bɛ ne bɔ awɔ mais n ka tellement que compétence bɛ n na olu siratigɛw la Mamu Sakɔ ye n bɔ pionnier n ye pionnier kɛ san 1 dɔrɔn après a ye n bɔ o la paix à son âme a ye n kɛ cadre ye donc mun bɛɛ la n bɛ n ka dɔnkilida kɛ an ka b'o la ka na interquartier la ka na intersecteur la an bɛ coupe ta ka da an ka quartier ma n'a mɔlen bɛ Bamakɔ kɔrɔ mais n bɛ taa n ka ko bɛɛ kɛ bozola n faso la awɔ donc n bɛ n ka fɛnw bɛɛ kɛ n tun bɛ kalan na alhamdulilayi bon kalan kɔni ma taga yɔrɔ jan bilen n continue na n ka musique kan ka na biennalew kɛ k'olu bɛɛ kɛ ka tɛmɛ ka na districtw la k'olu bɛɛ kɛ ka tɛmɛ n ka encadreur yɛrɛ dɔw sara dɔw balolen bɛ Baba Dabo paix à son âme o sara a ye n dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ mais Madu Faraba a ye n dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ Ala ka hinɛ a la parce que a sɔrɔ denmisɛnniya bɛ n na mais n ci Jakite balolen bɛ yen Sanbali balolen bɛ yen bon Birino bɛ yen Musaba bɛ yen nɔ Salifu Dumiya bɛ yen ani Nɛmu ninnu bɛɛ ye ne dɛmɛ quoi parce que ninnu ɲɛ bɛ denmisɛnnin wulitɔ la u b'i dɛmɛ kojugu bon u ye n dɛmɛ musique kɔnɔna na ni fɛn fɛn tun bɛ kɛ u bɛ n ta k'an bila a la diyagoya la n b'a kɛ bon n yɛrɛ ja ka farinya ka n jɔ masi jama ɲɛma yɛrɛ yɛrɛ i b'a fɔ concert ba yɛrɛ yɛrɛ k'a kɛ o sababu bɔra Zumana Yɔrɔ Tarawele la paix à son âme. D'accord tanti kuma ninnu ɲɛna trop voilà ayiwa tanti an bɛna continuer n'an ka question ye toujours tanti sisan an bɛna kuma i ka album kan depuis tanti yɛrɛ ye dɔnkilida in daminɛ fo ka taa se an bɛ don min na i ko bi album joli bɛ tanti bolo sugu la album bɛ ne bolo album 10 ani 2 n bɛ se ka bɔ 3 parce que n ye muso groupe dɔ former n y'o album kɛ mais o ma bɔ fɔlɔ mais n bɛ se ka fɔ album 11 bɛ yen album 11 de bɛ yen mais tanti o ne ma min faamuya a fɔra ko nafa yɛrɛ tɛ album na caman bɛ na plateau sanfɛ artistes don u b'a fɔ mais tanti yɛrɛ bolo nafa bɛ album na wa munna tanti ye nin album bɛɛ bɔ tanti bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ cogo min na an bɛ faamuyali kɛ i b'a dɔn fɔlɔ fɔlɔ an tun bɛ album bɔ i bɛ n'i tun ye album bɔ fɔlɔ fɔlɔ yanni bluetooth ko ninnu ni internet ko ninnu bɛɛ ka na n'i tun ye album bɔ kalo 3 kɔnɔ i tun bɛ se ka i ka producteur tun bɛ se ka cassette 10,000 feere Mali kɔnɔna na ani Mali kɔ kan mais bi ni mɔgɔ ko k'ale ye cassette 40 feere Bamakɔ tiɲɛ tɛ o de kosɔn artistes bɛ morceau 3 morceau 2 dilan dɔrɔn k'a essayer k'u clipw kɛ u kana se ka tunu mais chance ni dɔɔni bɛ ne bolo ne ni n ka muso n ye muso groupe min former n'an bɛɛ bɛ fɔli kɛ n m'a fɔ ko je suis musicienne Kalajula band merci n bɛ fɔli kɛ n bɛ dɔnkili da bon an ye album bɔ mais n'anw ye album bɔ an ta o ta Europe tourna la ne bɛ se ka taga ni cassette 600 CD 500 n bɛ taga n'a ye ni kelen tɛ segin donc tanti nin bɛɛ bɛ feere sali yɛrɛ da la depuis concert bɛ daminɛ ni mɔgɔw bɛ don u b'a san u bɔtɔ la u b'a san bon o de dɔrɔn pe chance bɛ an ye dɔrɔn n'o tɛ foyi cassette ni kɔni y'a bɔ bi i bɛ se k'a bɔ fo n'i y'a di jatigiw ma n'o tɛ hali sisan ne bɛ studio la wali ɲuman dɔn cassette dɔ don k'a di n jatigiw la minnu ɲana ma ka tɛmɛ dɔw baw ɲana ma ka tɛmɛ
bon n tɛ se k'a to da deli ye n bɛ baara la bon a tɛmɛ o kɔni o album kuturu kelen o bɛ bɔ hali n'o bɔra parce que o tɛ ni kalajulabani ye o ye n yɛrɛ ka na jeliya yɛrɛ la o ye o ye donc n'o o bɛ na bɔ don min na ni n bɛna o dédicace kɛ mɔgɔ bɛ don salle kɔnɔ n bɛ cassette kelen d'i ma gratuite a banna ayi tanti an bɛ nin sugu ye tanti de ale de bɛ na ni nin n bɛ création CD kelen d'i ma gratuite donc mɔgɔ kɔni bɛ taga salle kɔnɔ a don n bɛ CD kelen d'i ma gratuite mais tanti ma don fɔ a la fɔlɔ ayi ma don fɔ a la fɔlɔ comme avec le Covid-19 là coronavirus ye fɛn bɛɛ stoppé bon i b'i cɔ fɔlɔ fo loi bɛɛ ka appliquer fo ala k'an sago d'a ma n'o kɛra tuma min na an bɛ sɔrɔ ka na o don fɔ aw ɲɛna inchallah donc tanti an bɛ kuma kɔnɔni na inshallah tanti komi an yɛrɛ bɔra ka kuma i ka groupe in kan kalajula band mɔgɔ caman tɛ ale dɔn mais tanti o e yɛrɛ idée sɔrɔ cogo jumɛn ka groupe in créer a idée nana i la cogo di voilà o diyara n ye kojugu i b'a dɔn muso tɛ kɛ cɛ ye dɛ i tɛ cɛya place fɛnɛ bɛɛ ta mais i bɛ caman ba ta la i ne tɛ sisan nɔ je vois ɲɛ b'a la muso mécanicien bi n y'o ye don min na tellement que n content na fo n tun bɛ k'a tigi ka coordonnées ɲini n ye muso réparateur ye n ye muso menuisier ye tellement que n content na n ye muso ye a bɛ ka so jɔ maçon tellement que n content na parce que ne b'olu de fɛ i m'a faamuya donc muso musicienne tun tɛ Mali la a bɛ Laginɛ de les Amazones de Laginɛ n'o tɛ a tɛ Mali la mais ne yɛrɛ de nana réfléchir parce que ala ye fɛn dɔ di yan n bɛ jeliya in na n bɛ n ka sumu kɛ n bɛ concert kɛ mais ala ye contrat nɔgɔya n ye depuis n ma muso groupe sigi n bɛ taa contrat la bon n nana muso groupe sigi donc o yɛrɛ nana tɔ sinsin ne yɛrɛ de nana miiri ka réfléchir pourquoi pas musow yɛrɛ tɛ se ka fɔli kɛ i b'a fɔ Amazon de la Guinée bɛ cogo min na alors que anw ka Mali kɔnɔ yan nɔ an ka artiste musomanw fo ni min banna n'o tɛ ni min y'i sɛbɛ don a ma i bɛ dɔ fɔ a bɛ se ka to sori ye jimbe la guitare ta kora ta ngoni ta bɔlɔn ta balani ta bon n nana daminɛ au début a gɛlɛyara n bolo kojugu mais ma découragé bon ne yɛrɛ tɛ ye ni ko bɛ ka gɛlɛya ne bolo surtout n'i bɛ ka ne yɛrɛ lagosi fɛn min na e bolo ko ne bɛna découragé k'o bila o de bɛ courage don ne na n'i bɛ ka fɛn min lagosi ne bolo k'a fɛ nin tɛ nin bɛ non plus e b'o fɔ a bɛ force wɛrɛ de di ne ma ayi bɛɛ n'i ka mɔgɔya taabolo don force bɛ diyan kojugu donc maintenant n nana n y'a fɔ n ko bon est ce que ne tɛna muso groupe sigi bon komi ni dɔw ye théâtre kɛ ɲɔgɔn fɛ bon dɔ b'an ka théâtre la an ye théâtre kɛ mais ale tun bɛ jeme fɔ n b'a dɔn ka kɔrɔ jeme fɔla don hali biennale la a bɛ jeme fɔ mais a tun tɛ jeme fɔ cɛw nɔfɛ mais n'an bɛ kulonkɛ la ale bɛna jeme fɛ a b'a rouler n y'ale yɔrɔ ɲini n ko e ye jeme bila ko ayi k'ale sini k'ale bɛ jeme fɔ kɛ n ko bien n y'a kɔrɔ bɔ an taara mariage kɛyɔrɔ dɔ la n ko bon k'i bɛna ne ka mariage jeme fɔ a nana ka na jeme fɔ o yɛrɛ juguyara ni ne ka jeme fɔla ta ye ne ko n y'a mɛn donc an tor'o la ten n nana lajɛ muso guitare fɔ ka di muso minnu ye instrument ka di muso minnu ye n'u b'a fɔ n nana essayer k'olu bɛɛ ɲini kelen kelen ni courage de don donc ka na u lasigi bon n b'a fɛ ka groupe dɔ sigi groupe in n b'a a kɛ muso groupe dɔrɔn cɛ tɛ don a la donc an bɛ fɔli kɛ an bɛɛ b'an dege fɔli la n bɛ n profiter n bɛ ja bɔlɔn fo parce que guitare basse de ka di ne bɛ se guitare basse fɔ de la mais bɔlɔn an baara fɛn fɔli de don i b'a dɔn ne fɛnɛ mɔgɔ fasugu dɔ ye
olu fɔli jaru ka di n ye balani ni bɔlɔn souvent a bɛɛ kana to moderne ninnu ma quoi il faut souvent i kana traditionnel la exactement donc min kun bɛ n ka balani fɔ ale kɔrɔla jeli bɔnbɔn elle est vieille bon an ka girin tɛ kun a la bon maintenant n ye pianiste ta ala kɛ pianiste ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na bi ale fana bɛ kora fɔ donc an ye groupe yɔrɔ an bɛɛ regroupé ten k'a yira n'a ka di ye ala nana kanu don bɛɛ dusukun na superposé fɔla b'a la kalebasi fɔla b'a la jeme fɔla b'a la guitariste b'a la kora fɔla b'a la mais an ma tɛmɛ mɔgɔ 7 kan donc ani n ka tubabu minnu bɛ kɔfɛ olu fana ka encouragement Sébastien Lagrave donc ale ne encouragé yɛrɛ yɛrɛ de a ko n kana n bolo jigin donc nka parce que ni tubabu ɲɛ b'a la i bɛ ka baara kɛ a ka ɲi a b'i dɛmɛ de ka taga fɛ exactement i y'a faamuya bon a ye n dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ bon hali contrat ne t'a ɲini ale de b'a bɛɛ ɲini ale de bɛ contrat bɛɛ ɲini ne ye Europe fo yɔrɔ bɛɛ a b'a ɲini n ye France Allemagne Italie Espagne Angleterre Londres n bɛ taga bɛɛ la ale de b'a bɛɛ ɲini parce que n'an bɛ soirée kɛ promoteur de bɛ na salle kɔnɔ n'u nana an ye dɔrɔn an ko bɛ diya u ye olu fana dɔw b'a fɔ k'u b'an ta bon bref muso groupe in nana n nana f'u ɲɛna bon n k'an bɛ répétition kɛ ne bara bon parce que n kun b'a la dɛ depuis temps date ten n tagara fɔ lɔbɔ ɲɛna lɔbɔ ko elle est prête k'an dɛmɛ fo lɛbɛ yɔrɔ kungo gouverneur Fifi Kɔnɛ ka lettre di a ka yɔrɔ dɔ diyan ale yɛrɛ bi engagé o ka jɔ n ka yen kɛ n ka répétition kɔrɔ baara kɛ i b'a fɔ conservatoire mankamani dɔ o ko tora munumunu na fo ma ɲɛ sɔrɔ n sɛgɛn n'o girinna n yɛrɛ y'a kɛ n bɛ répétition kɛ n ka so kɔnɔ bon donc n bɛ répétition kɛ n ka du kɔnɔ n'u nana répétition na n'u bi taga volontairement mais 2000 francs d'u bɛɛ kelen na ma transport ye pour que u ka courage ta parce que ne de y'a initié donc an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ cogonin dɔ la fo ala nana kɛ depuis an bɛ taa contrat kɛ soirée 2 dɔrɔn an bɛ segin soirée 3 dɔrɔn an bɛ segin fo kana tɔ k'an bɛ kalo 1 ni kalo 2 ni kalo 3 k'an kunfɛ soirée 10 ni soirée 20 ni fɛnw ni covid yɛrɛ kun tɛ k'a da 2020 23 mars la anw tun bɛ to contrat la fo le 24 juin an kun tɛ na Mali la mais ala de b'a sago la ko in nana donc an bɛɛ rentré la mais an ka instrument tora an ka direction na Paris yen nɔ donc alhamdulilayi ko bɛ ka nɔgɔya dɔɔni dɔɔni an bɛna daminɛ d'accord tanti faamuyali sɔrɔla nin ko la sinon an tun bɛ ne ɲininka n'a sɔrɔ groupe in bɛ ka fonctionner toujours i ye kuma bɛɛ détaillé déjà an tun bɛ répétition yɛrɛ la awɔ komi n bɛ na yan répétition n y'a bɔ a ma komi n ka kan ka taga plateau la n ko c'est pas la peine u kana répéter mais n ka guitariste ni n ka kora corde minnu bɛ cordophone na olu ko art ni ne mana k'olu bɛ taga u bɛ taga répertoire fɛn quoi parce que déjà baara bɛna daminɛ an bɛna tourner daminɛ inchallah voilà tanti an lamɛnnibaga dɔw ko k'u ma fɛn faamuya chaque fois ni tanti Nɛni bɛ scène kan a mana kɛ diɲɛ fan o fan tonton Baba sɔrɔ a ka ko ma dogo mɔgɔ si la tanti Nɛni bɛ a tanu mɔgɔw ko ça c'est dû à quoi mun na i b'o kɛ parce que caman tun bɛ olu b'a fasa da mɔgɔ caman y'a bila mais mun na toujours tanti Nɛni elle est reconnaissante ayiwa ne ba i b'a dɔn diɲɛ feere kelen don wa i b'a dɔn min ye diɲɛ ɲagamiya ɲuman dɔnbaliya ni ɲuman dɔnna ɲumankɛla ye dɔrɔn ko bɛɛ bɛ ɲa kɛlɛ o kɛlɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ fitiri waleya kɛlɛ don n'i y'o bɔ a la tɔ b'i dɛn
mɔgɔ ni n'a jɛra ka di ji min ni jalaji nana a b'a kunu ɲɔgɔn fɛ o diyara mɔgɔ ye o ne ni b'o jalaji min o ma diya mɔgɔ ye o ne ni b'o jalaji min baba sɔrɔ ala descendant yɛlɛma ko 7 ne yɛrɛ descendant yɛlɛma ko 7 n'u ma tugu baba descendant kɔ ne b'i haramu k'i bɔ n ka vie la parce que baba ye ne ta ka bɔ kɔfɛ de ka ne bila ɲɛfɛ a ye n ta ka bɔ kɔfɛ a ye n bila ɲɛfɛ maninkakɛ min nɛgɛkuru de b'a kulo kɔnɔ a tɛ lamɛnni kɛ maninkakɛ min a ɲɛ bɛ ko la dɛ mais il est aveugle a t'a ye maninkakɛ in a bɛ kuma dɛ mais bobo da a da tɛ kuma yɔrɔ n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na u y'an lagosi a ye ka fɛn bɛɛ dan kan d'ailleurs ni ko yɛrɛ ko n ye nin fɛn min ye bi o su de o ye ne yɛrɛ ka wari nafolo sɔrɔ don ye sɔrɔ a bolo awɔ min ka di n ye n na min ka di a tɛ n wele naɲini a ma deli hali sisan an filɛ yɔrɔ min na a t'a fɔ n ma naɲini n'a ka di e ye sini i bɛ taga n bara n b'i ta an bɛ taga an sigi dɔrɔn a fɔ n na a tɛ ne wele naɲini dɛ n na baba ko de ye Mali ɲamakala bɛɛ a bɔlen Miami ka na a sigilen jama bɛɛ bɛ dunuya mɔgɔ bɛɛ bɛ yen nin nɔ a ye micro minɛ Gambi a ko aw bɛɛ ka di a ko mais fɛn ni kelen bɛ n bolo a ka gɛlɛn ma dɛ sɛfani dɔ bɛ ne bolo sɛfan in a ka magan kojugu sɛfan in fragilen don mais sɛfan in n'a ciri a taara bagi ma ka ci la n'a cira k'a ji bɔnna i ye ko sɔrɔ ne baba bolo wa n'i bagara ma fɛnɛ n'a cira i ye ko sɔrɔ ne baba bolo a b'a dɔn sɛfani ye mɔgɔ min ya na e yɛrɛ tanti Naini en personne ne en personne min ka di n ye o ka d'a ye min man di n ye o man d'a ye hali ni baba ko mɔgɔ min tun tɛ don a ka du kɔnɔ ni ne nana tɛmɛ k'o tigi jɔlen da la ne b'a fɔ garde ye n k'a y'a bila ka don ko je prends la responsabilité o bɛɛ don a b'a fɔ na e de ko k'a ka don ne ma ko ne de ko k'a ka don wa o y'o bannen ala ma tɛmɛ ala kira ye kanu kan n b'i fɛ n t'i fɛ n b'i fɛ musalakaya bɛ yen n t'i fɛ fɛnɛ musalakaya bɛ yen mais baba kɛra ne fɛ yɛrɛ de musalakaya t'a la wa ne fɛnɛ t'a fitiri waleya fo ka diɲɛ wuli ni ne ye n sigi ka so kɔnɔ n'i ko baba tɔgɔ tɛ f'i ka so kɔnɔ ni miliyari b'i bolo suma ala n yafari ka miliyari kɔ n bɛ taa kɛnɛma n'i kɔni ko k'a tɔgɔ tɛ f'i ye i ka so kɔnɔ ko Naini ne b'a fɛ ka dɔnkili bɛɛ da mɛ baba tɔgɔ in yɛrɛ de dɛ baba tɔgɔ bɔ an ka ko la ni e y'o fɔ bilahi lezi n bɛ diɲɛ i ka wari kɔ n bɛ taa ne b'a fɔ dɛ d'accord ay tanti kuma ɲɛna wa faamuyali sɔrɔla a ko la donc tanti an tɛna na don i ka vie privée kɔnɔna la kosɛbɛ mais an ye ko dɔw ye réseaux sociaux sanfɛ ala ma mɛn kosɛbɛ u kɛlen don ka mobili dɔ photo partager ko tonton baba sora y'o di tanti Naini ma tanti Naini o ko bɛ cogo di i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye cogo min na dɔw bɛ yen parce que caman bɛ olu bɛ fili la n'an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ yan'olu ko bila réseaux sociaux kan baba ye mɔbili dama min ni Mali kɔnɔ minnu m'o bɛɛ bila réseaux sociaux kan baba ka taara jeli jumɛn bɛ k'i ye dɔnkili da la k'a ma mɔbili 2 ni 3 ni 4 d'i ma a mɔbili si tɛ jigin 20 jukɔrɔ minnu m'olu bila réseaux sociaux kan tanti a bɛ se ka kɛ maliyɛn bɛ tɛ mɔgɔ ta ɲalen fɛ f'i ta tiɲɛlen de baba dun ta ma tiɲɛ rien n'est perdre chez baba tout va bien alhamdulilayi a ye denw wolo denw b'a bolo tabarikala a b'a ka du kɔnɔ Dieu merci a bɛ dumuni kɛ ka fa a bɛ ko ka jɛ a don fini a bɛ se ka san 1 kɛ ka sɔrɔ a ma maga fini dɔ la k'a don o y'a yɛrɛ nature ye
baba sina samara tɛ kun ya san o san ne bɛ taa baba kɛrɛfɛ ka baro kɛ mais seli la o y'a dama ko wɛrɛ 31 fɛnɛ y'a dama ko wɛrɛ selincinin na n bɛ taa baba selima fo seliba la n bɛ taa selima fo mais ni seli ba la n taara ka taa selima fo n tagara selima fo n ka fɔ selincinin n tagara selima fo a don sitanɛ kulonkɛra a yɛrɛ la dɔɔni parce que baba ye mɔgɔ fasugu dɔ de ye n'i y'i sigi ka dɔnkili da kɛrɛfɛ dɔrɔn fɛn fɛn bɛ yen nɔ a b'o bɛɛ di ma o yɔrɔ bɛɛ la ne kɔni naɲini a b'o de di ne ma fɛn min ka ni ne ye n sigi a kɛrɛfɛ ka dɔnkili da a b'o kɛ ne ka kɔrɔ bɔn munna bi wari tɛ yen nɔ ne bɛ n ba ka taa dɔnkili da o ka kan o ka kan hali ni mɔgɔ ma tigɛ ne na ne yɛrɛ bɛ tigɛ n yɛrɛ la donc ne ka jeliya ma dafa ne tun bɛ min kɛ ka kɔrɔ ne y'o de kɛ ne bɛ taga selima fo kuma bɛɛ hali n'o yɛrɛ tɛ hali sini ni ne tagara ne bɛ n sigilen to a kɛrɛfɛ dɔrɔn ne b'a n ko lewura n'a y'a kɛ tan ne fɛnɛ b'ale wele lewura de ne t'a wele baba n'a y'a kɛ tan ne b'a n ko lewura n k'a kɛra de a fɔ na fosi ne b'a n ko fosi mun o mana kɛ ne bɛ dɔnkili da daminɛ denmisɛnninw bɛ tɛgɛrɛ fɔ a muso yɛrɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ a yɛrɛ bɛ yɛlɛ fa bɛ tɛgɛrɛ fɔ dɔw yɛrɛ fa bɛ wuli ka dɔn kɛ yɛrɛ a tɛ tɛmɛ o kan bɔn nin seli la ne tagara ka taga a fo i b'a fɔ n b'a kɛ cogo min na n bɛ dɔnkili da ka kɔrɔ a kɛrɛfɛ nin fɛnɛ na n taara dɔnkili da k'an sigi a kɛrɛfɛ parce que a don a masumalenba kun don o lewura mun de b'i la n donna n ye so wele a yɛlɛla a y'a ka gulokiba dɔ a nan'i sigi n kɛrɛfɛ an bɛ taa kɔta a kɔta an ye dumuniw bɛɛ kɛ o bɛɛ la ne bɛ ka dɔnkilininw da n da jukɔrɔ a kɛrɛfɛ parce que o de ka d'a ye baba ka ni baba banana a k'a sɔrɔ mun ye dɔnkili de o fi dɔnyɔrɔ bɛɛ la i tɛ malo n'i ye dɔnkili da la a bɛ sɔrɔ mun bɔgɔti ka bɔ a fari la o y'a kɛnɛyalen ye jinɛ min b'a la kɔni n t'a dɔn i y'a faamuya bon maintenant ne ye dɔnkili da k'a da dɔnkili dɔ de bɛ yen nɔ maju b'a n'a ɲɛ sɔn ni jugusɔ o de ka d'a ye kojugu ne y'o da la a y'a bolo da ne bolo kan tan a ko na ne bɛ k'o da bon denkɛnin tellement que olu content denkɛnin jɔ o bɛ ka ni ne ka zɛsiw filmer quoi mais ne yɛrɛ kuma dɔn k'o bɛ ka filmeli kɛ parce que bɛɛ content don quoi a muso yɛrɛ content don denkɛnin bɛ ka an filmer u bɛ ka yɛlɛ ko papa ko n y'a dɔn bi k'i bɛna 100 millions de tanti ma o bɛɛ la k'a la motiver de exactement i y'a faamuya kana yira waritigi kɔrɔ la mɔgɔ min ɲani ma kana yira la k'a binnen don toujours a yira la k'a bɛ yen a dun bɛ yen dɛ ala bɛ yen tant que ala bɛ yen nɔ ala ti sa dɛ yɛlɛmani masa de ye ala ye donc n bɛ n ka dɔnkili da la a yɛrɛ kan to a tor'o la a kasira de o yɛrɛ barila anw bɛɛ la parce que a ma deli k'o kasi kɛ ne ɲɛna fɔlɔ ne bɛ tilen ka dɔnkili la ka kasi ta comme ça peut-être miiri de janyana a kasira a ye nin gosi tan ne ye n bolo da a bolo kan ne ko lewura n kana kulonkɛ kɛ ne bolo sɛbɛ sa komi mɔgɔ ma parti bɛɛ ye de quoi n kana kulonkɛ kɛ ne bolo sɛbɛ sa ne fɛnɛ kasira a muso ko wa k'aw bɛna an ka ko duman tiɲɛ k'an b'an ka diya n'an ka fɛn na ko fo ne ye téléphone ta ni n bɛ ka maa ninnu wele k'olu ka na aw bɛ ka kɛ kasi ye ale yɛrɛ baba yɛrɛ ye bolo kɛ ka ne ɲɛji tiɲɛ ko ne kana kasi ko ne kana n jigi tigɛ k'a bɛɛ bɛ a ye ne bolo minɛ ta an fila bɛɛ kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn bolo serrer ne continuer na ka dɔnkili da a ko na e bɛ mun fɛ de ne ko baba ko ne bɛ yɛrɛ de fɛ ale bɛ min fɔ n ye sa ne ko ne tɛ foyi fɛ n ye fɛn bɛɛ kɛ ne ye i ye du diyan i ye mɔbili diyan i ye jaman diyan
i ye sanu diya i ye nafolo diya ka mɔgɔ ka di ne naɲini ye à l'époque i ye mobili di a bɛɛ ma ne cɛla k'a bɛɛ i ye mobili di bɛɛ ma kelen kelen fila fila hali mɔgɔ wɛrɛ gansanw ne k'i ka mobili d'u ma i y'a d'u ma i ye sanu diya ne no ka jamanw san ka diya n ye fɛn bɛɛ kɛ ne lewura n ko ne bi e yɛrɛ de fɛ e yɛrɛ de ka di ne n'o tɛ fo a bɛɛ ka ɲi e yɛrɛ de ka di ne a ko ayi a ko ka ni jigi tigɛ na sa e réponse lamɛn dɛ a ko na ne ko ka ni jigi tigɛ ne la sa e bɛ fɛn min fɛ e k'o fɔ ne ta ne ko ka n jigi tigɛ i la wa ko n'i y'a ye ne tɛ k'a fɔ ko n tɛ nin fɛ c'est que n ye n jigi tigɛ a la fɛn t'ale bolo n ko ka n'o fɔ sa fɛn bɛ sa baba ne continue ka dɔnkili da ko bon n b'a dɔn i ka vie ye n b'a dɔn mobili de ka di e ye o e bɛ mobili jumɛn fɛ de ni ne kun ko yɔrɔnin na n ko n bɛ e t'o fɛ soit n bɛ Mercedes fɛ a b'a fɔ ko n y'a dégara de parce que a ma ne dege o la baba ye ne dege katikatiw de la Lexus ninnu ni a tɔgɔ ye di mobili belebele ninnu de la Jaguar ninnu GMC ninnu a ye ne dege olu de la o i m'a faamuya ne fana ka n ko n ko bi n ko n bɛ mobili min fɛ yan n ko lewura n ko n bɛ V8 de fɛ a yɛrɛ ko jɛma ne ko n ko awɔ ko jɛma a ko bɔn i bɛ V8 fila sɔrɔ a y'o fɔli min kɛ dɛ ni o den kɔni y'o bila ten dɔrɔn a ma dabɔ a kama den y'o transfert a terikɛ minnu kun dɛ ko ko papa kun joualen do bi dɛ ko de kosɔn ni ta naɲini voyagera k'ale an tɛ sɔn a ka mɛn dugutaga la a kana ka papa la motiver ko bi ko papa kun bɛ ka V8 yɛrɛ de nin koyi u bɛɛ bɛ yɛlɛ o la terikɛ dɔ de fɛnɛ ye a ma dabɔ juguya kama dɛ o y'o balanceli min kɛ k'o bila réseaux sociaux kan nin jugu dɔ y'o sinatɔnɔ ka taga parking na ka V8 photo ta k'o bila ka sini k'a fɔ ten réseau k'a ayiwa k'an baba tatɔ filɛ nin V8 di naɲini ma a ka so ko nin y'a tatɔ la y'a ka so nkalon yɛrɛ kan ala ma ye ala kɛra mɔgɔ kelen min y'a kɛ n y'a ka numéro sɔrɔ k'a ka numéro ye a taara filmer parking min na n y'o bɛɛ ye mais n b'o to sutura ye ala yɛrɛ kama ala bɛ yen ala bɛ yen ala bɛ yen nɔ a bɛ ɲɛnabɔ to baara ye subahana wa taala de tant que sen fila bɛ duguma ala ka ni kɛnɛya b'an na fɛn bɛɛ ka ɲi. D'accord tanti faamuyali sɔrɔla i ka nin jaabi la wala tanti an bɛna kuma jeliya kan tanti e yɛrɛ bolo jeliya kɔrɔ ye jumɛn jeliya yɛrɛ ye mun jeliya dɔrɔn tɛ ko n bɛ taga so wele mɔgɔ la ka dɔnkili da la ne bɛ taga dɔnkili de la sini k'i ka wari minɛ n b'a bila n bɛ taga a tɛ fɔ mɔgɔ ma gansan k'i ye jeli ye wa bɛɛ ye hɔrɔn ye dan fa jamu in dɛ fa danpe o de y'an bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ n'i bɛ hɔrɔn yɛrɛ yɛrɛ ɲini fɔlɔ jeli de don n tɛ bi jeliw ma dɛ n tɛ bi jeliw ma dɛ jeliya n'i kɛra jeli ye k'e ye jeli de ye an ka jeli yɛrɛ bɔ k'i ye ɲamakala de ye k'e ye ɲamakaladen ye k'e bɛ se k'i jɔ mɔgɔ 10 kɛrɛfɛ mɔgɔ 10 ɲɛna ko ka kuma k'i bɛ se k'i jɔ mɔgɔ 20 ɲɛna ko ka kuma kana to a ka tiɲɛ ɲɛna i dogo i k'a dilan ni cɛ bɔra e nɔfɛ sisan e cɛ fa de bɛ taga woro da aw ka so wa a tɛ taa e cɛ yɛrɛ de bɛ taga woro da aw ka so wa a bɛ tigi wasa don a ka jelikɛ de la a ka ɲamakalakɛ la o de bɛ boli ka taga e fa ka so k'e ɲini k'i di ko karisa ye n ci ko n ka na i denmuso nɔfɛ k'a bɛ n'a d'a denkɛ ma o b'a sɔrɔ e n'i cɛ bɛnnen don a la tiɲɛ wa nkalon i ka woroba bɛ taga don min na e cɛlakaw somɔgɔ si t'a du kun ka taga a bɛ du ka ɲamakalakɛ de ma o de b'i ɲɔgɔn kɔrɔ ka taga ni a ye
e kɔɲɔ bɛ ko don min na e yɛrɛ baw tɛ na e minɛ k'e sigi kolon kan k'e sen ko k'a fɔ k'u bɛ kuma e kunna o n'u b'u ka jelimuso de wele ko na kuma n den kunna n den ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan jeli ka rôle ka bon kojugu jeli ka rôle ye ɲali de ye jeli ka rôle tɛ tiɲɛli ye jeli ka rôle tɛ ka jatigi la gosi jeli ka rôle tɛ ka jatigi dɔ wusaya ni dɔ ye jeli ka rôle tɛ ka tiɲɛ fɔ ka furu sa sanko ka galon tigɛ ka furu sa ni ɲɛ b'a satɔ la i b'a dilan cogo cogo galon yɛrɛ k'a dilan galon kan jeli bɛ ten de wa ala b'a sɛbɛn baraji la jeli ni ɲɛ b'a ɲagamitɔ la wuli k'i cɛ siri n'a terita la a ka ɲɛnabɔ o de ye jeliw ka baara ye d'accord tanti ma ɲana wa faamuyali sɔrɔla kuma la bon tanti i bɔra san ka jeliya yɛrɛ ɲɛfɔ an ye jeliya ye min ye mais tanti e bolo toujours jeliya b'a cogo la i n'a fɔ lawale a bɛ cogo min na fɔlɔ jeliya ani bi jeliya diamétralement opposé mais tanti munna ɲɛfɔli kan ye an ka faamuya merci ne bɛ fɛn dɔ ye sisan jeliya la mais jeliw t'o kɛ k'u bɛ ɲɔgɔn ironi o la mais u bɛ k'a k'u yɛrɛ de la e b'i cɛla la ne tagara ka tigi fo i donn'i ka so kɔnɔ i y'i ka sanu ta i y'i ka wari ta i y'a di ne ma i y'a di ne ni e de ma n bɛ se k'a bila i jamu na yɔrɔw la est-ce que c'est normal ne ka to so ka taga n sigi kuma tɛ ne da dɛ n bɔra karisa fɛ sisan a barika 4 millions filɛ sanu bilen filɛ n y'o publier n y'i somɔgɔw bila i la n y'i cɛ bila i la n y'i di i dunbagaw ma k'i dun sisan jeliya kɛlen bɛ défilé tanti défilé comment ça i b'a fɔ ni styliste mannequin b'o ka finiw dɔ ka mode défilé de mode voilà défilé de mode sisan jeliya kɛlen bɛ défilé de mode ye wari kɛra défilé de mode ye i y'a faamuya fɛn bɛɛ kɛra défilé de mode ye finalement u bɛ to nin na sɔrɔ garisɛgɛw bɛ dɔgɔya parce que n'a ma dɔgɔya dɔwɛrɛ kama dɔ ba bɛ pression kɛ a kan dɔ cɛ bɛ pression k'a kan dɔ balimaw bɛ pression k'a kan a ka d'a tigi a ka miliyɔn di ma mais a b'a fɔ ni n y'a di karisa ma a bɛ taga n tɔgɔ fɔ mais tanti i ka kuma latigɛli tɛ jatigi dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ olu yira o de ka di dɔw fɛnɛ non o ye kɔɲɔyɔrɔw ye kɔɲɔyɔrɔ la n'a b'aw ka kɔɲɔ la a b'aw ka fadenya la ni nin ko k'a bɛ ni nin ye miliyɔn di nin ye nin di o ye kɔɲɔyɔrɔ o ye fadenya de ye o an wolola k'o sɔrɔ sinamusomaw bɛ taga sigi cɛ waritigi muso ka kɔɲɔ bɛ kɛ muso fɔlɔ b'a ka zɛsi k'a n'a balimaw filanan b'a ka zɛsi k'a n'a balimaw sabanan b'a ka zɛsi kɛ bɛɛ b'a fɔ k'a da kana to na o tɛ koba ye o tɛ kojugu ye o mais jeliya u bɔra jeliya de okumu kɔnɔ n bɛna fɛn kelen fɔ n bɛ segin a kan ne ka émission n'i ko ko an ka jelidenw tɛ se dɔnkilida la k'u kan man di i ye nkalon tigɛ u kan ka di u kan dingɛ ka di kojugu mais u ka dɔnkili tɛ don ne na ne tɛ nkalon tigɛ dɛ u ka dɔnkili fosi tɛ don ne na bɛɛ n'i ka taabolo don u ka dɔnkili kɔni tɛ don ne na parce que ne b'a fɔ ka dɔnkili da cogo min na n yɛrɛ sigilen bɛ to u mana dɔnkili da n'a daminɛ dara cogo dɔ la dɔnkili bɛ taga kuncɛ cogo dɔ la ne bɛ décourager alors que fara wallahi Mali kɔnɔ an ka jelidenw kan ka di u kan ka di a filingi b'u la mais jeliya kɛren bɛ yɛrɛ yira de ye bi fo kana tɔ yɛrɛ kɛ an bɛ ka duwawu de kɛ jatigiw de bɛ hinɛ an na ka yafa an ma k'an mago to u kana ban an na n'o tɛ fɔlɔ jeliya ni san jeliya kelen tɛ dɛ wa n'an tagara ta san ta barika bɛ bɔ a la
an baw ni an kɔrɔmusow n ka fɔ an baw Tata Bambu ni Ami Koitaw ni Kanjaw ni etc. Awa Dramé paix à son âme. Dipa Kuyate ala ka hinɛ la Wande Kuyate a balolen bɛ yen nɔ olu jeli kɔrɔba minnu tun bɛ yen nɔ Tayi Sakɔ ninnu anw denmisɛnnamaw tun mana tugu kɛrɛfɛ dɔnkilida la u bɛ micro pase ɲɔgɔn ma I tun b'a ye u bɛɛ tun b'u ka wari fara ɲɔgɔn de kan n'u tilala u bɛ tugu sigi kɔfɛ u bɛ wari tila mais bi o tɛ kɛ dɛ bi o tɛ kɛ ni 100 dira e ma 20 dira ne ma ne bɛ dimi e kɔrɔ ne bɛ dimi e e asidiya nalen ne la te ko parce que 100 dira e ma 20 dira ne ma donc bon ala ka fatawuli kanye ka ladeli ko ɲumanw d'a ma ka hakili ɲumanw di n'o tɛ bi jeliya a tiɲɛna jeliya yɛrɛ tɛ kɛla yɛrɛ o tɛ jeliya kɛ o d'accord o tɛ jeliya kɛ mais tagalen ɲɛfɛ o bɛna kɛ d'accord inchallah tagalen ɲɛfɛ o bɛna kɛ kuma ɲɛna donc tanti komi an kumara ka kuma sisan nɔ an famana tanti wadumanba in ma an bɛ fɛ tanti ka acapella dɔ kɛ fo ne yɛrɛ sigilen yɛrɛ ka ima ye tanti question ba de bɛ yen nɔ a bɛɛ de bɛ lisi sanfɛ tanti mais komi ko ka acapella kɛ awɔ kɛ acapella ka voix an famana o tanti et puis tungaranke minnu fɛnɛ b'an lajɛ ɲɛnafin b'u la mais tanti u ye dɔrɔn joie de bɛ an bɛɛ la donc tanti an famani voix ma u yɛrɛ ɲumana ko tanti Shole fatɔ tanti Shole ko fatɔ ayi an t'o fɔ n k'u b'o fɔ ayi dɛ tanti Shole awɔ kɛ tanti VIP la tata Choco yeah Madubana kulunte bonya jali bama sirigali Madubana Musa mine cheba kolona Madubana demine fa kolona Madubana neke sote boli araika Madubana wani ngoro fitirido firigali baba maso niso ni juso aja Maria today sora baba maso maso manga sirigali maso mva kili ya Musa ni no ya Musa gerenga nyanya kule ni nyanya mini ni foni suba tangara ke mabafinga tangara muso mabafinga zura sura nyana nema kodonjango Madubana niso ni juguso là bravo tanti non c'était juste super tanti yoroni nyana sa yorose tanti allera kunte fega dabla abana de tanti mais ça va continuer mais problème ta la tanti ame ñogon bolo ni doron fenete problème foi ta la tanti ame ñogon bolo d'accord voilà tanti et encore kere no yi Gawsu dala an kun ɲɛb'a la wagatinin dɔw la émission dɔ kun bɛ yen nɔ a kun bɛ foli kɛ yen nɔ et tout mais tanti mun na
Gawusuma k'i yɛrɛ ye dɔnkilida la et puis pourquoi a tununen non an t'a ye sisan I kɔrɔkɛ tɛ ah d'accord ok tanti pardon donc tu sais Gawusu ma musique bila dɛ Gawusu a bɛ batterie fɔ Gawusu joue avec Sidiki i bɛ Sidiki ka musique fɛn fɛn ye Gawusu de ka batterie don d'accord mais comme il polyvalent don il est footballeur aussi ah d'accord awɔ mais a tɛ dɔnkilida Gawusu yɛrɛ tɛ i kunkɔrɔ a bɛ maloya kojugu n'a bɔra a ka musique cadre kɔnɔna na hali là où je te parle là Gawusu taara entraînement na Gawusu ye ballon a bɛ taga entraînement na ballon tanna de don mais ballon batterie à part ça fosi a ma sɔn dɔnkilida ma ayi a tɛ subhanallah anw fɛ yen nɔ cɛ tɛ dɔnkilida dɛ surtout ne fa fɛ yen ah ok d'accord bon tanti an kun ɲɛ b'a la ministère denmisɛnnin dɔ Namiya i bɛ k'a former a yɛrɛ bɔra an ka plateau sanfɛ a fɛnɛ ko a b'i yɛrɛ barrage jusqu'à présent a bɛ refi donc tanti e yɛrɛ hakilina ye mun ye Namiya ka kow la bon mɔgɔ n'i bɛ diɲɛ ko ko kɛ i b'a kɛ Ala de kama n'a nan'i kunkolo la dɔrɔn a kɛ Ala kama d'accord n'i y'a kɛ Ala kama Ala b'i sara mais kana kɛ ko mɔgɔw k'i sara d'accord Namiya ministère kɛra ministère banna n y'a minɛ ka taga d'a somɔgɔw ma ka n'a ka cadeau bɛɛ ta ka taga a fa ko k'i bɛ segin n'a ye n'a sara sari a balola balo cogo di n ko ne ka farin dɛ n ko parce que ne fɛ yen nɔ ne ka farin toro ni n ko n ka farin n tɛ denmisɛnnin ka yaala fɛ bɛɛ ni nature cogo bɛɛ ni dancogo don exactement e yɛrɛ bɛ se ka taa ko taa ŋɛnɛ ka so kɔnɔ e tɛ ne ye o ne bɛ so kɔnɔ ne marala ten de i bɛ so kɔnɔ de n'i ye ɲɛ kɛnɛmana na n tagara fɛn dɔ de la i y'a faamuya bon n ko ne ka fari bɔ sisan denw a ma nɔgɔn u teriw fɛnw boîte u bɛ taga yan u bɛ taga yan u bɛ taga boîte ka di ne yɛrɛ tun bɛ taga boîte la n bɛ taa dɔn kɛ souvent ni n ka dunanw nana n bɛ taa dɔn kɛ mais ka kɛ fɛn ninnu n t'olu fɛ bon ni dun to denmisɛnnin ye denmisɛnnin privé o la dɔrɔn a bɛ fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma dɔɔnin tiɲɛ ma nkalon bon Namiya somɔgɔw y'a diya a bɛ yen nɔ a bɛ n fɛ yen a bɛ du kɔnɔ hali an filɛ yɔrɔ min na a bɛ du kɔnɔ alhamdulilah a bɛ dugawu kɛ a ka cɛ sɔrɔ a ka furu n'Ala sɔnna inchallah mais tanti i bɛ to ka encadrer n'est-ce pas Namiya bɛ se guitare fɔ la a bɛ se dɔnkilida la awɔ tanti a kɔni ka dɔnkili ne m'o de f'i ye k'i bɛ ko kɛ Ala de kama denmisɛnnin dama min yɛrɛ bɛ ne bolo bi ni ne bɛ k'olu encadrer a bɛ taa denmisɛnnin 30 ni kɔ la yala a tɛ tɛmɛ o kan mais n ma yɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ parce que n'a u nana dɔrɔn an bɛɛ bɛ kurun dɔw bɛ yan dɔw bɛ yan dɔw bɛ yan aw tɛ ɲɔgɔn lamɛn mais ni Ala nana n'a ka fataw la Ala ka na n'a ka na ye n ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ u bɛɛ bɛ se ka taga to yen an bɛɛ bɛ se ka taga baara kɛ yen tila k'a datugu ka na a bɛɛ se bɛ Ala de ye n'Ala sɔnna inchallah an bɛ don min na i ko bi projet yɛrɛ jumɛn bɛ tanti bolo projet ka ca ne ka projet si tɛ bɔ musique kɔnɔna na munna tanti non a bɛɛ y'o kɔnɔna de ye o sisan nɔ ne ma fɔ ko denmisɛnnin bɛ ne bolo a ka ca n bɛ k'u dɛmɛ minnu bɛ se ka instrument kɛ o k'a kɛ hali minnu bɛ instrument dilan n bɛ ka oser dɔw kan k'u dege dilanni na o bɛɛ ye projet de ye o bɛɛ ye projet de ye u ka fɛnw dilan u k'u dege baaraw la mais kalan ka kɛ dɛ n ka problème ye yɔrɔ de fɛnɛ ye n'i ma kalan tant que DEF yɛrɛ diplôme t'i bolo ne yɛrɛ t'i lajɛ yɛrɛ ayi non i bɛ kalan kɛ dɛ i bɛ kalan kɛ o de b'a dafa donc ko wɛrɛ minnu mana bɔ o kɔfɛ tagalen ɲɛfɛ ko wɛrɛ minnu mana bɔ o kɔfɛ ayiwa olu fɛnɛ bɛ se ka kɛ mais ne kɔni ka fɛn bɛɛ art kɔnɔna de ye n ka projet bɛɛ ye art de ye n ka projet bɛɛ ye art de ye musique instrument kalanni ka dɔnkili da ka dɔn kɛ ka kalan kɛ ne kɛ projet bɛɛ ye o de ye art ne bɛ art de kɔnɔna na parce que n b'o de domaine na n b'o de dɔn d'accord
Voilà, tanti famille b'a sɔrɔ la i ka nin kuma ninnu na tanti komi an yɛrɛ kumara joliya kan i ye joliya ɲɛfɔ an ye et tout i ko denmisɛnninw dɔnkilidala denmisɛnninw plutôt donc ni joliya bɛ fɛ ka yɛlɛma quoi komi émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma conseil jumɛn b'i bolo k'a lase cogo min na faamuyali bɛ sɔrɔ ne kɔni bɛ min fɔ n dɔgɔninw ye a dɔw ye n dɔgɔnin ye dɔw ye n denw ye u k'a kɛ Ala kama u ka gɛrɛ u kɔrɔw n'u baw la ladilikan dɔw bɛ yen nɔ u k'o lamɛn yɛrɛ bonya t'o ye ne yɛrɛ naɲini i bɛ jeli musokɔrɔba in bɛɛ ɲininka ne m'a fɛ ko n somɔgɔ segu tɛ dɔnkili da ne tun bɛ boli ka se jelikɔrɔbaw ma k'u ɲininka n ko ne bɛna nin dɔnkili da n k'a da dacogo di de u b'a fɔ n ye a da nin dacogo la u den tɛ ne ye o ne bɛ dɔnkili da marakakan na n'i ye ne maraka dɔnkili mɛn ne da kɔnɔ a bɛ k'i kɔnɔ ko ne ye marakaden ye mais n kun b'a gɔlɔn mais Ala ka hinɛ jalu d'a ma la n y'a fɔ a ye a y'a fɔ n ɲɛna a fɔcogo la n ye bigi ta n y'a sɛbɛn yɛrɛ bonya t'o la fosi t'o la gɛrɛ kɔrɔbalenw na a ye gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la ba Tunkara balolen filɛ ne bɛ san 90 ni kɔ la bi a ye taga ne ba Tunkara ne bɛ taga bara a bɛ dɔnkili di yan nɔ n bɛ a ɲininka kɔrɔlen dɔ la ni n y'a kun tigɛ a yɛrɛ b'a a fɔ ko i b'a ta n b'a ta ten o jelimuso kɔrɔba dama jumɛn bɛ yen fana dama kɔrɔba denmuso Umu Danba bɛ yen nɔ Umu Jabate bɛ yen nɔ a balolen filɛ nin ye Bagadaji a kuma ensemble instrumental la olu ɲɔgɔnna caman ba bɛ Dɛdɛ Kuyatɛw bɛ yen nɔ munnaw tɛ gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la an b'a fɛ ka nin fɔ a ye nin don an da kɔnɔ hali n'i y'a kun tigɛ a di ne kɔni bɛ ladilikan min f'u ye u ka gɛrɛ kɔrɔba o kɔrɔ tɛ k'i tagara ko karisa y'i dege dɔnkili la o tɛ o karisa y'a sɔrɔ i bɛ dɔnkili da o i kan bɔlen de sera karisa ma mais soit hali ni i donna ka morceau dɔ da studio la yanni k'a publier gɛrɛ kɔrɔbalen dɔ la ko ne ye nin morceau da a ye nin t'i ka dɔnkili da ta ye kana nin da a yɛlɛma ta nin t'i ka dɔnkili da ta ye bon o de défaut b'an ka jeli denmisɛnninw na kelen ni fila dɔrɔn u bɛ n'u jɔ fɛn dɔ kan k'a fɔ bon finalement mɔgɔ b'a fɔ k'u tɛ jelikan na mɛn a bɛ taga min a dan ye Bamakɔ de i se ka taga yɔrɔ la o i da ye Bamakɔ de sumu ye ka fɛn kɛ ka wari minɛ mais contrat t'i ye ka taga jamana wɛrɛ kɔnɔ non e bɛ taga mun fɔ parce que i bɛ dɔnkili fɛn fɛn fɔ i bɛ ɲininka a kɔrɔ de la nin kɔrɔ ye di i b'a traduit u ye de a kɔrɔ de ye nin ye nin de ye nin ye nin de ye nin ye. D'accord tanti conseil ɲɛna wa faamuyali sɔrɔla conseil ninnu kɔnɔ et j'espère que n'Ala sɔnna an bɛ n'i ka ladilikan ninnu lamɛn n'Ala sɔnna tanti bon tanti an bɛ fɛ k'a dɔn san jumɛn yɛrɛ ka di ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ min ka di ne ye diɲɛ fɛn bɛɛ k'a da i ɲɛkɔrɔ mun ka di i ye n'a bɛɛ lafiya tanti a bɛ di i sogo cogo la wa n tɛ tɔɔrɔ fɛ dɛ lafiya ka di tanti ni kɛnɛya sijan ni kɛnɛya k'an lafiya donc tanti e tɛ fɛn in fɛ dɛ jumɛn saya komi an k'o bila an ka émission kana cɛ a tu ka bi da n y'a tu pewu a tura kɛrɛfɛ ale bɛ kɛ dɛ nka Ala k'o kuma janya n t'a fɛ a tɛ n fɛ Ala k'a janya n'Ala sɔnna n t'a fɛ a tɛ n fɛ Ala ka san 120 n'an bɛɛ lajɛlen ma amina yarabi ne bɛ lafiya de fɛ dɛ bɛɛ bon tanti mun fɛnɛ man di ye fɛnɛ min man di ne ya diɲɛ fɛn bɛɛ subhanallah Ala na kira a bɛɛ bɛ min kɔnɔ o de man di ne ye traître janfa galon hypocrite ni tɛ n fɛ dɔrɔn a fɔ k'i tɛ n fɛ mais kana yira ɲɛkun na k'i bɛ n fɛ n kɔ donnen k'an latiɲɛ k'an nege bɔ n diya ɲɛmɔgɔw la ne t'o de fɛ ne t'o kɛ mɔgɔ la wa n'i y'a kɛ na i sara bɛ Ala bolo d'accord tanti n b'a ɲɛna o faamuyali sɔrɔ a la tanti mɔgɔ tɛ n'o k'i la tun. Ayi n'i y'a k'i sara b'a la bolo. Sinon yɛrɛ tɛ kuma.
e tanti ka finesse ye ay n'a ma ni émission in bila bi émission in tɛna ka kuma e tɛ kuma d'accord tanti voilà tanti comme émission bɛna kuncɛ an ta iti voix duman in fili dɔrɔn ka un dernier mot pour les femmes. Un dernier mot kan ka jawando fo ka jawando bɛɛ fo Mamadu Seba Lamini tɔgɔ la Awa Gale den ani Ganyila den ani Tingorola den ani Mamala den d'accord ani Sale Daramela den ni Kiya Daramela den ani Ayitu Mode c'est-à-dire ne b'a fɔ n bɛ dunuya jɔkara mɛ bɛɛ fo a kelen pe tɔgɔ la n'o ye Mamadu La ye ni bɔ ye mɔgɔ min da saya bɛ hinɛ n bɛ jɔkara mɛ jamu 15 n b'a bɛɛ fo a kelen pe tɔgɔ la n ko n y'o de fɔ n ko siya 2 de bɛ Mali in kɔnɔ dunuya kɔnɔ i t'a mɛn ko n y'olu kɛlɛ Bula Fakoli jɔkara mɛ hali n'u ye n kɛlɛ n t'u kɛlɛ hali n'u banana n tɛ ban u la Fakoli suraw jɔkara mɛ jamais n'o tɛ na ɲini ka farin dɛ ko bɛ tanti mun na farin n tɛ jɔmaya fɛ i t'o de fɛ o de b'i bila n t'i jɔ mɔgɔ la n'i ye jɔmaya kɛ na ka dɔgɔyalima kɛ na dɔrɔn ne t'a to n kɔnɔ dɛ bon ne ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen n bɛ réagir yɔrɔnin kelen ne bɛ réagir de mais ne t'a to n kɔnɔ k'i rancune minɛ n kɔnɔ o ye juguya ye wa n bɛ réagir yɔrɔnin min na dɔrɔn bon ni mɔgɔw kumana et puis déjà ka ban n ye n ka mission accomplie c'est fini quoi a banna d'accord i y'a faamuya o de la b'a fɔ ko n ka farin n'o tɛ Alahu subahana wa taala de ka farin bunadamaden tɛ fosi ye i y'a faamuya mais n tɛ jɔnmaya de fɛ jɔnmaya n t'o fɛ n tɛ jɔnmaya kɛ mɔgɔ la mɔgɔ kana jɔnmaya kɛ n na n'i ye jɔnmaya kɛ n na ka manque de respect yira n na n bɛ réagir o yɔrɔnin bɛɛ la n tɛ gɔlɔn n bɛ réagir wa n'i réagir la fɛnɛ n'i yɛrɛ nana dɔn k'i ma ɲuman kɛ n na n bɛ segin kɔ o y'o bannen ye d'accord tanti n tɛ an ma deli ka rancune minɛ n kɔnɔ n tɛ se olu la donc n bɛ bɛɛ fo kuma na a sina tɛ ban kuma dɔ bɛ yen nɔ i b'a fɔ a bɛ digi dɔ la dɔ bɛ dimi i bɛ taa sɔrɔ mɔni dɔ bɛ i b'o fɛnɛ fɔ o bɛ dɔ tɔɔrɔ n'a ye min tɔɔrɔ kumaw n'a fɔ cogo don mɔgɔ juguya tɛ n kɔnɔ o tigi k'a kɛ Ala ka mɔgɔ yafa n ma e min ɲɛ bɛ n na ni n ka kuma ma diya i ye yafa n ma minnu fɛnɛ tulo b'an na ni n ka kuma min ma ɲa o tigi ka yafa n ma ni n donna min gasi la o ka yafa n ma ne tɛ mɔgɔ kɔrɔma tigɛ o fɛnɛ ka goɲɛ ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye ne b'i sɔn de f'i ye mais ne t'i kɔrɔma tigɛ donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo Ala ka hinɛ an ka taabaw bɛɛ lajɛlen na an bɛ 20 janvier okumu kɔnɔna na Ala ka hinɛ an ka soldaw la minnu binna minnu tora fasoko la Ala ka hinɛ u la an ka veuve minnu bɛ Kati minnu bɛ Kulukoro minnu bɛ Kolokani minnu bɛ Sikaso n bɛ se ka fɔ Mali région bɛɛ la u k'a dɔn ko an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ k'u cɛw ma sa ko anw de cɛw sara Ala ka hinɛ banbagatɔ bɛɛ lajɛlen na Ala ka yafa k'u ma Ala ka jamana in basigi Ala ka sijan ni kɛnɛya di ne na aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ baara min na an ka bila kɔrɔ kojugu ye mais an kana bila bana jugu ye dɛ ani saya joona ye fɛn juguni min b'an kun na n t'a fɛ k'a tɔgɔ fɔ a tɛ tɔgɔ fɔli man ɲi min ye diɲɛ fereke Ala ye min bila ka na diɲɛ ladi coronavirus subahanallahi an y'a ɲini Ala subahana wa taala fɛ a tabaga y'ale de ye o vaccin in bɛ Ala de bolo wa Ala bɛ vaccin in bila ka na ka sɔrɔ a ma pikiri k'i la a ma mɔgɔ bila ka biɲɛ d'i ma Ala bɛ sɔn a t'a f'i ma a t'a bolo bɔ ka d'i ma wa Ala bɛ vaccin in bila ka na ka bana in ban pewu o se bɛ Ala subahana wa taala de an y'a ɲini a fɛ anw tɛ ɲuman kɛla Ala yɛrɛ la koyi mais a ka hinɛ an na de a ka an mako to a ka bana in ɲɔnti ka bɔ diɲɛ kan an y'o ɲini Ala subahana wa taala fɛ ni donna mɔgɔ min gasi la o ka yafa n ma
i y'a faamuya n y'a faamuya tanti. ok tanti kunguruni dɔnkili parti ni fitinin dɔrɔn an ka sina ka émission bila direct la ten tɔ. sonte jaawuyale la sonte alu kana jigin ne la jɔn bɛ ni dakando a kana jigin ne na mɔgɔ kana jigin jali la jɔn bɛ ni nakando kuma dɔ bɛ kɛba dɔ da nka lanfeya to kɛba la kuma dɔ bɛ muso dɔ da nka lanfeya to muso la ni ne ye n ka fini nin don aluko ɲɛ jalole ala le bɛ jalole dɔn jabaru masa de bɛ jalole dɔn jɔn bɛ ni dakan tɛ wa yamaruya ala ni mamadu awa galere mamadu a bɛ ne ma so alumamewa amadu lagarere mamadu abenemazo saiba miembo yoli la kambo kerefemero la madi alabasa godege dombere dari la sonte jawoyale dari la sonte nafariye dolo bimba igitato masa alama nafiye galoledi igitato masa alama ala debe jalole do jabaru masa debe jalole do jombe ni dakando nekara jaliledi osorola kana nekara ngaraledi nimbe sorola kana sonde wuyare la sonde dana manjugu keso yede gajugu akana kisanye bi la tanti bravo tanti ninjara sa yorore tabana de la tanti comme émission sera à Kunchema Roma merci beaucoup il déplacé kana en plateau sans faire adjaraye voilà en funa safina ya audio abana akana mo artiste mangate ka kulenge media lawo n'est-ce pas tanti media ye artiste funa safina di audio banko ka anje kan enete zumana yoro la dongo dumba ko kashi ayen deme kan soutenir ala ka lagara so suma ya amina ya rabbi aywa ala ka encore nyokon bulu amina fin ko nin ta fe awoda la sona sayan ta fe aywa aneli bagaw ananga tata shoko kume nyokon bulu tata farmamba ale manogon de nakila émission était temeninga émission diara de tanti yɛrɛ ko a bɛ tila ka na tuguni k'a tɔ tɛ janya donc o la dɔrɔn an b'a fɔ restez connectés sur Mali Kunnafoni.net ko bɛ ka nale dɛ